Jeli fama. Ah. Jitigi matigi de barika tigi de akara togo de la pentini sokoba. Maraka mi ato ala ka to kire ka to siyo ka ta joyo. Ha mari bachili. Bismillah. Ah parce que mari barika fama. Comment to ni? Fatigi de akara togo ni. Amari bachili ma jigi ya champion. Amale du tie tiklikili. Abarika. Basili. Nam. Ini pamasa. Ma. Somo beli. Tarate. Dina mo kene. Tarate. Ah chakara pamasa. Kosobe. Aya mo na kunga se yira kuni. Hate. Aya, ambrala ko. Ho. O ko Nam. kuba fakana o demuso ka sarma fursiri ke sini. Hate. O duguje ka koya ke. Hate. Kanga na nyine awfe. Hate. Ala sago isago. Nna kun file. Jeliba. Namu. Den fa be sokono. Mba wele sisa. Musa. Tubarikala. Naya. Ah Musa, ipachili. Jeliba. Jitigi matigi de ipachili. Barika tigi de ipachili. Fajiri soba ipachili. Maraka pantigi akara togori sa. Maraka ni maraka tekele. Kangare tigi. Maraka de ma tigi a chekele. Abarika. Ha? Dugo de play. Ah Jeliba dodi. Ah jugumante. Ah. Comme wanda kunga se yera kuyi. Ochi. Anana anga idemuso ka furuko to dalila. Sine ama fika sama fursiri ke. O duguje ka konya ke. Anana o kebara ni ngalika o. Jeliba. Ina di jarai. Ibori kaso. Ina ni kaso. Tubarikala. Nisigini beno yo. Jeliba je fentene bolo. Wallahi. Jeliba ni na prana ko bena fen muna. Wallahi. Jeliba na demsu no fe. Igata duma. Allah. O de kumele fe ka fi na. Tubarikala. Salamu alaykum. Fote te menga ne bonya dari. E bachili. E korga mi fle. Ne ya mari bachili. Ani deni fali. Ani Jeliba. On de to yo moyi. Musa wasa ka do. Tubarikala e bachili. Ni jaray ka ante be mena sirai. Boya jaray. Ala ki sara. Ala bi. Ala ko kambe. Ni jaray. Kamufu. Awa, mame. Aya, basi mena sirai ha. Jeliba. Ah. Aw bena. Na ba so wala jiga ta ce. Hate. Ibe to mi ne ibe to mi. Hate. Ayi buya ko. Jeliba. Ko se ya, ni ko le ko sa. Ni jaray. Salam alaikum, bonjour, Samara. On va. Demain, J'ai bien. Il faut s'asseoir. Merci. Samagé. Au revoir. Madame et les enfants. Alhamdulillah. Bonjour, bonsoir, ça. Comment ça va? Ça va avec Donny. Nga, ne tumba fe ka diwolo Donny. Kosome. Muna. Ni ye miri ko biye maduka konyo yi. Ne denke maduka konyo yi biye. Ko fema fone vraiment ben toro. Si, si. Nga ni maimuna nabato bide. Nga nte jigi sama kela. Mbe jigi jelala. E mina ka du gune no nyona. E masaka tifwa ne. Ayen toro la. Wallahi. Ni ye miri 14-18 la. Anthologie. Mura. Abodowa. Nabodo muna titati moninga so. Fais ça. Traoré, mon tête n'est pas là. Donc Dieu, Qu'est-ce que c'est là, Vassandim? Il faut s'asseoir.
abe ton na fa misenu bi muta buna ton na kana barana Sama ke sama singa ba ani sama ko ba Traoré jara ko bakari biye akodoe biye anjo akodoe dodo wele dona ni maye miri bila katla ki miri 14-18 la abo c'est bon koro kamo fe bon koro kamo ko jama faga Gelba anjo ay nga andal ngene anya bena ni mal tu ba so ma wor so ma fa gisa dina do so o wate do le wori be ya mo do la e nyira mo amilla nya so tala fuzuli la kaba nyemu au ka so ko mo lu ko ko saka ashaw Nuna kai. Félicitations. Sama genti. Attends, matigi dere kuma ɲɔgɔn na wa Samake barika tigi den wallahi fɛntini sɔgɔba den nanga Samake matigi jaabi naam i bɛ Samake la Ate ale de y'a to ala ye ka to a kira ka to a sigiɲɔgɔn ka taa jɛɲɔgɔn ye Samake barika tigi den Samake n'an m'o ka kɛnɛ kan Samake an k'a ka barika da alaw ta ye wasalaam afɔ fɛntini sɔgɔba den Samake nanga matigi jaabi den Samake cɛkɛrɛ min den min y'a to ala ye ka to a kira ye Samake furumuso ɲalen den mari Samake tɛ Samake Allahu akbar pari jula he funɛ Naam ko ni mari min sigilen filɛ nin Ate ni ba ye baara ɲuman min kɛ ka t'i da est-ce que a kɛra ala ye a kɛra kira ye a kɛra silamɛw ye wallahi jeliba fɔ an bɛ ka mɛn yɛrɛ ɲɛna mayi kabini a furu don min ka di Samake ma cɛma furutama kɛ musoma furutama ne jeliba de y'a furutama kɛ Ate Kuyate banna n'o furula kosɛbɛ k'o den wolo o den ka kɔɲɔ don ko ne ma kuma ala bɛ tigɛ ala kira bɛ tigɛ kosɛbɛ Traoré Tarawele a barika Traoré papu a barika ne ye kɔrɔlen ko ye kosɛbɛ o b'i ka do ye n bɛ kuma ka sɛbɛn ne Jeliba kosɛbɛ ka diyara n ye ko jama ka sabali jama ka sabali Samake ne hakili la bi ye nisɔndiya kɛnɛ i b'a fɔ fɔli jɛ dɛ bi ye karama kɛnɛ Ate bi ye sewa kɛnɛ Ate an ka dubabu kɛ an denw ye ala k'u ka furu kɛ furu tutu Amin ala k'a kɛ furu nɔgɔlen Amin n'ala y'a kɛ furu nɔgɔlen Amin ala ka ba tɔgɔ da ni fata Amin Rabi jeliba
ne samakɛ kun ma sigi n'a ye ko bibi na se nka na ala ye bi yira ne la Samara. Samakɛ Tais-toi. Aujourd'hui, c'est pas le jour de pleurer. I bɛna baara min kɛ n'a man di ye kuma fɔ tɛ ne ma min tɛ fɔ kɛnɛ kan sisan Et puis c'est tout. maa yi de nin ɲini maa yi don min ɲini o don de bi Bine sera. maa yi ka den wolo ko o kɛlen ka fɛn sɔrɔ o kɛra maa yi hiji maa yi k'a fɔ n'a de bɔra makantaga la n'ala b'ale fɛ ale t'a kana don kojugu wɛrɛ la bilen n'ala nana o kɛ o bɔra i ye da ale kaba kɛ i da n'o banna n'o den ka kɔɲɔ kɛ i bɛ mun kasi kɛ bilen i bɛ den ka kɔɲɔ ci bolo An ka duwawu k'a ye. Samake Kosɛbɛ. n b'i dɔn n'o kan'o kɛ Samake, namu aujourd'hui tu pleures moi. Non. Tarawele. A bɛɛ kɔnɔ ko Mayi sara. Mayi ma sa. Fota. Mayi taara lafiɲɛ de. Wallahi a taara lafiya. Den min sigilen filɛ nin ye ko Madu. Madu ye den barikama ye. Kosɛbɛ. Den nafama don. Fata. Sisi. Mayi ye baara min kɛ. O tɔnɔ de ye Madu ye. I y'a mɛn. I bɛ limaniya ka taa Ala ma. Samake, don min na an bɛ taa 48 la. E b'a dɔn i bɛ segin ka na yan wa? a bɛ ɲɛfɔ Fɔ ɲɛna. Tarawele. Limaniya ka taa Alahu taala ma. Tarawele. O de ka ɲi. Tarawele. Jeliba. naamu Jara. Funɛ. Jara. An bɛna taa sokura kɔnɔ. N kun ye denmisɛnninw bila u ka sokura labɛn. Kosɛbɛ. An bɛ taa lafiya. Kosɛbɛ. ha Jara Jara Kolomakɛ. kan ka kɛ Jara Kolomakɛ. Jara k'i baara kɛ. Tarawele. Sama se ka bali sama bolo ka ban. Filatigi ni finatama. Sɔɔri Bita, i t'aw tɛgɛ baara min kɛ o de ka ɲi tant to i terimuso dalajuna a ye baara min kɛ n bɛna f'i ye tant to ye basa don tulon de k'a ɲina a jɛra ye a bonya ma kan dɔrɔn bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ale ka kala i b'a fɔ ka san 10 kɛ a tɛ jɛ mais tant to i terimuso y'a kɛ ye i bɛ foli k'a ye koɲɛ jara n na a barika i ka koɲɛ bɛ kɛ koɲɛ langolo ye i ka koɲɛ bɛ kɛ fɔli kɔnɔ ye Boli mɔgɔw ka kɔfilɛ la. Ayi ayi. Ayi. Kɛlɛ de bɛ nka tigi fɛ. Soni ma sa ni kɛmɛ ni ma sa. Da tɛ ma se ni kɛwɛ tɛ. Barika. Bini Naamu. k'a ye bonya min kɛ k'a ye n fɔ A ma ban wa? k'a ye C'est pas grave, dumuni bɛ ne bɛ tilayɔrɔ o mankan bɛ yen koyi. Asan taga jɔ. Dumuni sigilen tɛ kɔntan wa? Dumuni sigilen tɛ kɔntan tɔ in bɛ kɛ fɛn sugu dɔ fɛ yan. Kangaliba. Jɔn kunna di kelen kelen. Asiya tɔ garalabu de don. Sogo caman t'anw ka kini kun da. Denba bɛ sogo ɲɛnama t'anw ka kini kun da. ne kuma ale fɔlɔ barika tigi den sigi kɛnɛ a bɛ dumuni na yen fɛnɛ fɛn di sɔgɔba den a kɛra cogo di nin kɛra ala ɲina o barika e nana sisan wa fɛn bɛɛ kɛra ala ɲina ne ba kɛ kɔntan di kana mara min kɛmɛ de i kan k'o kɛ ye naamu voiture tile filɛ i y'o ka kan ka voiture tile filɛ o ma parina Inu mi fɔla jula ko barika denba cɛɲi o ne bi fɔla jula ko barika. Bintu mi fɔla bintu ko barika bintu sise ne bi fɔla denba ko barika. Bintu mi fɔla sise ko barika denba cɛɲi o ne bi fɔla. Sise ko barika. Bintu mi fɔla bintu ko barika bintu sise ne bi fɔla denba ko barika. Awa dabɔlen bintu awa dabɔlen bintu awa dabɔlen an ka denba jala wulila bintu awa dabɔlen bintu awa dabɔlen an ka kunnadi muso wulila bintu awa dabɔlen bintu awa dabɔlen an ka kɔɲɔtɔlɔ wulila bintu awa dabɔlen bintu awa dabɔlen an ka kɔɲɔtɔlɔ wulila bintu awa dabɔlen bintu awa dabɔlen an ka kɔɲɔtɔlɔ wulila bintu awa dabɔlen bintu awa dabɔlen an ka kɔɲɔtɔlɔ wulila bintu awa dabɔlen bintu awa dabɔlen an ka
funɛ aya sirifiniw filɛ a ɲɛna woro filɛ filɛ a ɲɛ bɛ woro la alimami woro filɛ a tɔ filɛ ye yan fɛ finiw tɛ nin k'a di denba ma. a di denba ma. denba. naamu. a ka finiw filɛ. awɔ. ne hɛrɛ koyi. a bɛ kɛ cogo di. walayi. ko bɛɛ n'a kuma don. walayi. kosɛbɛ. finɛba. a fɔ an buranakaw ye. jeliba. fini ɲɛna. ko fini ɲɛna jeliba. awɔ mɛ komi jala fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne kun na denko don an tɛ se k'a fɔ k'a tiɲɛ kojugu. kosɛbɛ. n'o tɛ danni fini min b'a la a saga buruna a bolo ka surun. awɔ awɔ n ma bazɛn ka irise fo deuxième lejeni t'a la kurabiri t'a la ni kɔɲɔ bɔra kɔɲɔso la a bɛ sarafini de biri a kun na o t'a la a tun y'a ka samara fila bɛɛ fana kɛ jɛma ye. yɔrɔ ko kɔni kɛra baara ye denko dɔ sa an bɛɛ kɛra kelen ye o tuma na a bɛ kelen dɔ changer an bɛ kelen dɔ to yen nɔ komi an bɛɛ kɛra kelen ye ka ban awɔ. i y'a mɛn o. ayiwa. anw bɛ fini ɲuman dɔn dɛ. a ko kɔni ye nin ye. jeliba. naamu. i ye kuma mɛn. n y'a mɛn. a ma se n ka dantigɛ ye tuguni. funɛ. i bɔra ka denba ka kuma mɛn. i b'a f'u ye ko denbaw ka sabali k'u jo don komi ale yɛrɛ kuma fɔ ka ban cɛ y'ale ta ye muso y'ale ta ye o tuma na a ye finikolon min sɔrɔ muso b'a siri anw ni ɲɛkɔrɔ a ka sabali n'ala sɔrɔ a ye min fɔ an b'o bɔ a sira fɛ o tɛ baasi ye. denba i ma kuma mɛn. ayiwa n y'a mɛn. n b'a ɲini fɛ n b'a fɛ ka siran an ka furu siri an b'a fɛ ka. ayiwa k'a bɔ a juru dɔ la alimami kuma banna a tɔ b'a bolo. a ye fatiya laminɛ. muso tɔgɔ. muso tɔgɔ ko hawa. muso tɔgɔ hawa. o ka seere. o ye ne ye. o ka wakilu. o ne ye. cɛ tɔgɔ dun. cɛ tɔgɔ madu. o seere. ne. o ka wakilu ye jɔnni. ne. furunafolo sarala. a bɛɛ sarala. furunafolo bɛɛ sarala. bon a y'a ka fatiya laminɛ. bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabi alamin arhamani rahim maliki yawmidin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. qul a'udzu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqa wa min sharri naffasatin fil 'uqad wa min sharri hasidin. amin. alhamdulillah. al-fatiha. Nyamagoro almami. Fatiha bi bolo. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qul Allahu ahad Allahu samad. mori ni kalamu bolo. lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. alhamdulillahi rabbil alamin. falaja alimami abi bolo. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا واولنا واخرنا وانت خير الرازقين امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام بجبل الحمد لله. Jeliba. Naam. Nala sɔnna ma Madu bi taa bi. Bi. Nala sɔnna ma. Tubaarikala. Yan'a ka taa. Naam. Ni Madu Ala y'a ɲuman se. Amin. A k'i hakili to an ye waliden min fara a kan. Walahi. Papu. Naam. I filɛ n buramuso filɛ. Cɛnimusoya taw tɛ dɛ. I dɔgɔmuso don. Bilu. N buramuso filɛ. Buraya taw cɛ i den don. A y'a ba tɔpɔtɔ cogo min na a k'i tɔpɔtɔ ten. I y'i denw tɔpɔtɔ cogo min na i k'a pɔtɔpɔtɔ ten. I tulo bɛ n kana. Ne y'i fa ye. Sabu ne n'i fa ka teriya a ma daminɛ bi. Jeliba. Kuma min tun bɛ n fɛ k'a fɔ fɔlɔ denmisɛnninw ye o de ye nin ye. Sabakɛ kuma ɲɛna o. Kuma bɛ tɛmɛ nin kan wa? A tɛ tɛmɛ nin kan o. E ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban. Naamu. Denmisɛn ye kuma mɛn. Binu ye kuma mɛn. Kuma bɛɛ fɔra k'a ban. Nin de ka ɲi. Naamu.
ka denmuso lasigi min b'i fɛ k'a fɔ o de ɲɛna komi kɛlɛ dilanni tɛ i ye dilanni de kɛ sisan Bintu kuma bɛɛ fɔli filɛ k'a ban e de ta ka gɛlɛn denni a fa n'anw de tɔɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ni ala nana kɛ ne den dɔ furu o tɛ e bonya bilen o ye den ye i den dira i den ma yawo i ta ye i ka den don i sogo ni golo cɛ kana sinaya don i n'a cɛ i k'a minɛ tigɛ tigɛ la papu i kɔrɔkɛ ti yan e de bi e ta de muso ni minɛ ka k'i sago min fa y'a fɔ tɔgɔ min na ne tɛ foyi fɔ ne fama min fɔ o tuma hakili to den na nka Samakɛ ne bɛ min fɔ Madu ye a taara fɛ Faransini a kana mɛn n'a ma ci bila muso ni ma k'a wele den ni denmisɛnnin don han denmisɛnnin fitinin n'a fɔ ko denmisɛnnin fitinin e k'a furu siri k'a to i kɔfɛ yan a ɲɛ b'a bonya ko tɔw la olu cɛ bɛ don ka bɔ ɲɔgɔn kan a b'a miiri jɛ Madu kana mɛn a ka ci bila k'a muso wele a taa sɔrɔ ten wa jeliba a ye kuma min fɔ ɲaw ka fɔta mɛn walahi dugawu de b'a mɛn ne ka ala deli tɛ k'aw kumakan sɔsɔ Bayini awa filɛ nin ye i b'i hakili to a la papu tiɲɛ don ne ye awa furu nka a b'e de ka bolo kan e de muso don mɔgɔ o mɔgɔ mana jɔ a la i k'a ɲɛnabɔ ni problème gɛlɛn y'aw sɔrɔ i bɛ lettre ci n ma komi n ye n ka téléphone numéro d'i ma n'i ma se ka lettre ci i bɛ n téléphoner n se mana kɛ min ye n b'o k'aw ye ne kɔni hakili b'aw la Samakɛ ala bɛ den ninnu ala k'u kan mɛn ala k'u to ɲɔgɔn ye ala kana nafigi don u cɛ a bɛ min sɔrɔ k'a fɔ o de ye nin ye diyara n ye Kuyatɛ Fomadi ka komi heure sera mobili jɔlen bɛ k'an kɔnɔ an bɛ sira ɲini a ye hakɛ to an kana wuli o cogo la a ye fatiya minɛ alhamdulillah rabbil alamin ala k'an ka bato ala ka hɛrɛ kɛ denmisɛnw ayiwa sira dira aw ma aw bɛ se ka taa a dugawu den barika tigi den ala ka sini ɲuman ye ala k'i kisi jugu tɔɔrɔ ma ala ka tunga diya i la nana ma den tɔɔrɔ barika tigi da a y'a barika de ye Manje. Papu. Ha? Akela togodi. Wadu. Ata misila. Mungono. Wari de kun bɛ mun nana o de d'a ma. Jollo. 300000. I t'a di an ka bila ɲɛ. N'o di ma a bɛna mankan ci ne la sisan. Papu i tɛ sabali ba. N'a fɔra ne woloden de ye ne k'a ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka ne kuma min fɛ e b'i pan ne kumakan kɔnɔ Papu i tɛ sabali ba. Ninnu ye min k'i kɔnɔ walayi a m'e to Papu. Ma i bɛ yafa ne ma. Salamu alaikum. Wanje. Ma ni ce. Papu. Yengaw bɛ nin. Sama ka kɛnɛ. Ma. A dun kɛra cogo di? A ye nana ni wari ye. I nana ni wari ye. O diyara n ye. Wa joli don? 235 kun don. N ye 50 kɛ mobili musaka ye. A tɔ 230 filɛ. O diyara n ye. N'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a donna mobili la. O tɛ baasi ye o. O ka fisa mobili jɔlen. I kɔrɔkɛ ye min f'i ye hakili tora la. Wa Madu tɔtɔ la fɛn fɛn fɔ ne ye ne y'a bɛɛ ɲɛnabɔ. I y'a bɛɛ ɲɛnabɔ? Bɛɛ. Cɛmancɛ in dun? A dilanna. Ɲɛgɛn kɔnɔna dun? O fana dilanna. Karo kɛra bɛɛ la? A bɛɛ. I kun y'i da siɲɛ ka min fɔ n ye nin. Bon ɲɛnabɔra ka ban. Ɲɛnabɔra ka ban. Aw bɛnna fɔ la. Alhamdulilah. N y'a avance yɛrɛ d'a ma ka ban. Papu. Ka n'i ta i ba in fɛ dɛ. I n ka kuma mɛn. Taa i ka baara la. N bɛ taa n ko. Taa i ko. Papu. Na yan. Ne ko tile fila in na ne kɛn bɛ ka kɔlɔsili kɛ fulakɛ ka ko la. Bon ne yɛrɛ kun bɛn'o f'i ɲɛna o. I kun bɛn'o de fɔ ne ye. N buramuso. Kunu fulakɛ nana nɔnɔ litiri joli ye? Bi ta in ye joli ye? 3. I tulo bɛ kuma la.
o kuma ne bɛ ɲininka dumuni kisɛlen don baganw na wa hali kunu an kɔrɔ ne taara ni kɔrɔkolo tɔni 2 de ka taa d'u ma tɔni 2 kɔrɔkolo la kɔni fulakɛ ta ye min filɛ dɛ a y'o to ne yɛrɛ ma nka ni fa b'a ɲɛ la ne b'a bɔ a ɲɛ la bɔn naamu e k'i sigi yan fulakɛ in kɔni ne b'a labila a ko ne ma k'a bɛ taa k'ale na nɔnɔ kɛnɛ litiri 15 don o don tiɲɛ tɛ ni ne taara ne bɛ fulakɛ labila n'i yɛrɛ y'a dɔn ni mɔgɔ bɛ ɲɛ baara la i b'o ta n'ale tɛ hɛrɛ ɲini ka ca an ka du kɔnɔna ma fo k'a labɔ i k'a labila bɔn naamu yɔrɔ tɛ ko k'i ɲinɛ ma ayi abada lezi ko dɔ kɛra n na mun tigɛra n'a yɛrɛ diɲɛnatigɛ o y'a jumɛn kelen nka mécanicien de y'a fɔ ne ko n ka chauffeur taara gasoil fi kelen barikon kelen ka taa feere a ma n ka gasoil la ale tɛ hɛrɛ ɲini ka don an ka du kɔnɔ fo k'a labɔ papu i yɛrɛ y'a dɔn i ni mɔgɔ bɛ bɛn baara la i n'o ka baara kɛ i y'a mɛn wa i y'a mɛn taa i ka baara la i y'a mɛn taa i ko n buramuso na yan dɛ ni minɛ i k'a jate waa joli don Bon, waa 30. waa 30 don Awɔ. a bila tɔw kan i y'a mɛn wa Awɔ n y'a mɛn. Hey! A tɛ tɛmɛ nin kan. Papu fa diɲɛlatigɛ dɔ a bɛ bɛn. O danabaliya donna e ne tɛ san jumɛn ne bɛ wari ta ka di buramuso ma k'o lamara. Ne furula ka don e ka so kɔnɔ san 30 de ye ɲinɛ papu fa. Don kelen da kelen danabaliya ma don e ni ne ɲɔgɔn cɛ fo bi k'e bɛ wari ta ka di buramuso ma k'o lamara. I y'a yira ne la sisan ko Madu de ta ye wari papu ta tɛ wari. Ni papu kun ta ye wari kun t'a ta ka di buramuso ma a bara k'a lamara. papu ye ne kelen den de O y'i den k'o t'aw nɔfɛ jugu sago diya la o na k'i den. N'i y'a mɛn ko cɛkɔrɔba kunnako du ci la a papu fa ye don. Nka a bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ min na e don han. sanfariye Walayi e y'a mara wa ale y'a mara a bɛɛ i ka kan fana na taa ci ye ne lajɛ ko ma. Walayi ne tɔgɔ mɛn i da kɔnɔ saraka dɛsɛtɔ in joli lajɛ. Danga den wololen fo ka t'e sa e tɛ don da la papu. E b'i sako la tantɔ. ma n ko nin Madu de bɛ fani ba la Wari yɛlɛkaw bɛ fani ba la danga den joli lajɛ. Walayi papu ne m'i kɛ tɔgɔ dɔn e bɛ sa mɔgɔ fɛ mɔgɔ la fo ka t'e sa e tɛ kɛ foyi ye. Ni ne sɛgɛn o sɛgɛnna papu a bɛɛ ye papu de ka se. ma ni kɔni ma se kasi la sa e ala diɲɛlatigɛ fɛn ɲuman bɛ yen Madu ma mun dɔ kɛ ne ba ye sa e ala ne b'i deli i ka hakili ɲuman di ne ba ma Madu de taara tunga fɛ k'a ka sɛgɛn kɛ k'a ka ɲɛni kun ka na n'a wari ye ka e ma bila ka taa i ji ka muso furu ko t'i kɛrɛfɛ yan Madu ba mun kan ka Madu tɔnɔ dun o ma Madu tɔnɔ dun e de bɛ ka Madu tɔnɔ dun halisa e ala ko ni muso muɲuna ka sabali k'a den bɛ barika maa bɛ ka fɛn fɛn kɛ Madu la nin ye nin bɛɛ bɛ sara ne de la e ala Papu, i kana kasi. Ne jigi ye e de. Ne kasira sisan ne miiri bɛ janya. diɲɛlatigɛ fɛn ɲuman bɛ yen Madu ma mun kɛ n ba ye diɲɛ fɛn Ne bɛɛ ko ko bandon b'a la. Ala ye min dɔn e wasa kɛ. Hey! Walayi e muso ni du fara la. I tɛ se ka foyi ɲa ne ni den ta la yan. N'i ye ne den kuma yɛlɛmalen foyi tɛ ne muso ni mɔyɔngɔlen tɛ. Walayi e ye du ci muso de ye e tɛ kalalikɛ muso ye f'e ye du ci muso ye. Muso ni mɔrɔsɔni tatɔ lajɛ. Walayi e tɛ foyi ye du fara la kɔ. E tɛ mɔgɔ kalala ye. Hali ni den tɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ ni muso ni mɔrɔsɔni fɛ. N y'a da ye. Kabako tɛ tɛmɛ ni kan yɛrɛ. Angle. Nse. Caman ma fɔlɔ wa? A mɔna. An ka cɛnajani. Bɔrɔ ça va? Ça va bien. So bɛ ka kɛnɛ. Nse, a ka kɛnɛ. Kara bɛ. I ka cɛ dun? Ali fama sa. I ka cɛ taara min? A taara foro la. Foro la? Awɔ. An kun mɔgɔba de b'ale yɛrɛ la. Awɔ. A y'aw sigi sa. An tɛ se ka sigi tugun. An bɛ taa an ka ci dɔ ɲɛnabɔ. N'an pilasi d'a ma kɔ. Ayi sa, a ka ɲi ten. E jɔn ka pilasi d'a ma kɔ. A ka ɲi ten sa, an bɛ taa an ka ci dɔ ɲɛnabɔ sisan an bɛ sigi. A ye sabali sa k'aw sigi. An ka sigi mɛ an bɛ ci ninnu ɲɛnabɔ fɔlɔ. N'i y'a ye k'a fɔ k'aw bɛ taa i b'a sɔrɔ a bɛna taa ne sinamuso dɔ de fɛ yen. K'e to yan an bɛ taga min? K'aw to yan nɔ wa? An kɔrɔkɛ ka cɛnajani. K'aw to yan. Hey, i ta tɔ juguyara sa koyi fo cɛw bɛ n'i nɔfɛ i bɛ t'olu bilasira nka i ka sunkuru bɔ a ye k'a kun bɔ anw kan sama k'e bɛna n b'a fɔ a ɲɛna
ladam bali o sunguru bakoro ma dumuni filɛ nguramso naam ni ye mun dumuni façon ye ma ye min diya n y'o de tobi ne m'a fɔ n'i b'i ka molobaliya kuma la i kana ne jaabi ta cɛ min furu k'i bila so kɔnɔ yan o ma deli ka ne dala minɛ don kelen da kelen n'i b'i ka molobaliya la k'a kun ta ka bɔ ne kan dɛ i ka sumankolon in ta ka taa ka bɔ ne kɔrɔ mɔgɔ molobali siri tigɛlen kongoron bɔsi kɔɲɔmuso ni tere jugu i yelen tɛ don ja mɔgɔ la kabiri i donna sɔnja bɛ nin kana n faga n tɛ dumuni duman sɔrɔ k'a dun Mantile. nse Ma mun de kɛra? taa tiɲɛ ni mɔgɔ mun i fara na i tɛ taa yɛrɛ ɲininka ye to taa tiɲɛ ni mɔgɔ haramuyalen ninnu Ma. a bɛna mun siri ka da n kolen mun bɛ kan Awa. Na. Mun de kɛra? foyi ma kɛ papu Fɛn ma kɛ dun bɛ kasi mun na? foyi Mari de ɲɛnafin b'i la? ayi Ma. Ma. I tɛ fɔla wala ten sa. Ni ma misi ta sɔngɔ bile i b'a ta wula fibire dɛ ma. papu i tɛ ka dangadenya kun bɔ ne kan e na awa bɛɛ ye kelen ko ye dangaden wololen ninnu n'i bɛ ka taa tiɲɛtɔ la n'i b'a kun ta ka bɔ ne kan mɔgɔ molobali siri tigɛlen walayi e bɛ fa taa tiɲɛtɔya in na e tɛ kɛ foyi ye fo k'e sa don min na. Ma bɛɛ b'a fɔ kɛ mun na bɛɛ bɛ ka siran ne de la o. ni dagabagatɔ ma bonya dɛ a bɛ bonya ka jɛya de safi cɛkɔrɔ jɔlen lajɛ taa tiɲɛ ni bulu bɔlen. Awa. Na. Ni minɛ n ka bɔ a jeliba fɛ yen ka na sisan. I y'a mɛn? Bɔn n cɛ. n b'a ni ce e papu i y'a kɛ na somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ su la i fa nu i ba bɛ di tɔɔrɔ su la n ba a kɛra cogo di ne yɛrɛ kun bɛna s'i fɛ yen sisan o ka di ne dun kun b'aw yɛrɛ fana ka ye o bɔn n mago de b'i la o ka di bɔn a ka di a man di dɛ